Bonjour chers abonnés du magazine du Mali. Aw bisimila aw ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Bakurubaya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali ni Faransi ka baarakɛɲɔgɔnya kɔni o banna pepewu a ko yɛrɛ sɛbɛntiyara kosɛbɛ ministre Abdoulaye Diop fɛ n'o ye Mali ministre des affaires étrangères ye Russie ministre des affaires étrangères nalen n'o ye Sergei Lavrov ye. Ka dansigilikɛ nin bakuruba in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali, Guinée ale ni Burkina olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔni okumu kɔnɔna la. Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ ko jamana ninnu kɔni mago bɛ dɛmɛ financière la walasa ka se ka élection boloda CEDEAO ka wagati kofɔlenw kɔnɔ. Komi an y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na a bɛ san caman bɔ Mali ni Faransi tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ min bɛ tali kɛ san 2020 août kalo la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko février kalo tile 7 tɛmɛlen Sergei Lavrov nali la Mali kɔnɔ n'o ye Russie ministre des affaires étrangères ye sa. Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ o kɔni na ko Mali ni Faransi ka baarakɛɲɔgɔnya kɔni tiɲɛna ka sababuya kɛ Faransi tun bɛ ka min kɛ k'o tun tɛ ka taa Mali jimin sira fɛ. A ko a ko in kɔni kun ka ca nka ko a daminɛli ko kɔni na k'an bɛ se k'a fɔ ko kabi ministre ɲɛma n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye o ye kuma min fɔ Nations Unies na Faransi ma ani Mali ye barikani kɔni fɛnɛ gɛn ka bɔ a ka jamana kan wa fɛnɛ Faransi ambassadeur gɛnna ani ONG fɛn fɛn kun bɛ ka baara kɛ Mali kɔnɔ Faransi ka dɛmɛ kɔnɔna na olu bɛɛ gɛnna ko bɛɛ y'a kun dɔ ye ani tuguni ko Faransi kun tɛ k'a to bilen Mali finitigilakaw ka se ka Mali lakana i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na. Nin kuma ninnu bɛɛ fɔlen Mali ministre des affaires étrangères kɔni fɛ sa a y'a yira Sergei Lavrov la ko sisan kɔni ko Russie de kɔni ye partenaire favori ye Mali bolo n'o ye Modibo Keyita ka jamana ye. Komi an kun y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na Mali, Guinée ale ni Burkina ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔni kɔnɔna na sa Abdoulaye Diop n'o ye Mali ministre des affaires étrangères kɔni a y'a yira u ye réunion min kɔni kɛ Wagadugu n'o ye Burkina faaba ye février kalo tile 8 a n'a tile 9 kɔni kɔnɔna la sa Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ ko komi CEDEAO kɔni b'a fɛ jamana ninnu ka élection boloda CEDEAO ka wagati kofɔlen kɔni kɔnɔna na sa ko CEDEAO chef d'état a n'a chef de gouvernement k'u bolo bila u poche la walasa ka se ka dɛmɛ kɛ jamana ninnu ye financièrement cogoya min na u bɛ se ka élection kɔni boloda wagati kofɔlenw kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ ko Mali ni Burkina kɔni ye sigiɲɔgɔnma jamana ye minnu b'a la ka banbagaci wale kɛlɛ kabi san 10 bɔɲɔgɔnko tɛmɛlen ninnu kɔnɔna na. Kabini jamana in saba kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma la sa an ɲɛ b'a la CEDEAO kɔni ka mission bɛ ka caya jamana ninnu kan walasa élection bɛ se ka boloda cogoya min na ka bɛn ni olu ka wagati kofɔlen ye. Ka dansigilikɛ bi kunnafoniya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ dusuma kasili sira kɔni ta fan fɛ ko Mali ɲɔgɔlɔnbɔlaw kɔni dusuma kasilen don ka sababuya kɛ Soumaïla Coulibaly n'o ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye ale kɔni tanyara dimanche février kalo tile 12 san 2023 k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko a ka janajɛw bɛɛ bɛna kɛ a yɛrɛ fɛ yen nɔ Bagadaji n'o bɛ bɛn ntɛnɛn février kalo tile 13 san 2023 ma lansara wagati la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ kɛ banbagatɔ ye. Nin de bɛ dansigilikɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn magazine du Mali sanfɛ.